An b'an hakilila tigɛ k'aw tilenna hɛrɛ la o kama an nisɔndiyalen b'aw sɔrɔ ɲɛtaa Jakaso sanfɛ aw ka kunnafoni hukumu kɔnɔna na ka bɛn bi sibiri ma Arajaba kalo tile 17 hijira 1443 donna aw ka bi kunnafoni dagun filɛ nin ye. An ka sɔrɔsilakaw ka kunnafoni di soba n'o ye DIRPA ye o maaɲɛma Colonel Sulemana ale kɔni ye a ka tiɲɛw fɔ ka kɛɲɛ ni Faransi sɔrɔsilaka minnu tun bɛ anw yɛrɛ ka jamana kan. An ka sɔrɔsilakaw olu kɔni kɛlen don ka munumunu salo gan bayangara fanfɛla la walasa min kɔni ye maaw n'u bolofɛnw ye o bɛ se ka lakana cogo min na an da bɛna se a ma journal in kɔnɔna na. An ma to yen ka taa Burkina jamana kan a yirala k'a fɔ u ka dugu min bɛ yen nɔ ni o ye Djibo ye a yirala k'a fɔ min ye bamaciwale kɛbaaw ka bagabaga ye u bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na nin waati in na. Ka kɛ ni Faransi fintigilaka minnu tun bɛ anw yɛrɛ ka jamana kan n'u ka tagaliko kuma bɛ senna fo ka taa se force takuba maaw ma n'o ye Europe gun ka fintigilakaw fana ye n'olu bɛ anw yɛrɛ ka jamana kan ka kɛ ni olu ka tagali walew sigilen sen kan anw yɛrɛ ka jamana marabaw fɛ min kɔni ye an ka sɔrɔsiw ka kunnafoni di soba ni o ye DIRPA ye o maaɲɛma Colonel Sulemana Danbele ale kɔni y'a jira k'a fɔ a ka kumaw la ko ka taa san 2013 la ni o kɛɲɛna ni Faransi fintigilakaw ka nali anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ka se bi ma ko min kɔni ye nin ma kofɔlen ninnu ye u kɔni nana kun min na ko a kun foyi tɛ yen nɔ min kɔni ɲɛnɛbɔra ka se anw yɛrɛ ka jamana lakana ani jamana yɛrɛ basigi ma ko u ma nɔ foyi bɔ nin ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na ko min kɔni ye bamaciwale kɛbaaw kɛlɛli ye a yira k'a fɔ ko Mali kɔni ma kɛ jamana fɔlɔ ye min bɛ bamaciwale kɛbaaw kɛlɛ wa Mali tɛna kɛ jamana laban fana ye wa Mali tɛna to a kelen na an ka jɛ ka a ka kumaw jateminɛ ɲɔgɔn fɛ. Faransi wolomasiri taba minnu biya n'u ye barikani ye u nana san 2013 janvier kalo dɔ kɔnɔ o janvier kalo san 2013 kana se bi de ma aw yɛrɛ ka jateminɛ kɛ Faransi wolomasiri tabaw ka nali la a ye hɛrɛ jumɛn de lase Mali ma Mali ye tɔnɔ jumɛn de sɔrɔ a la ni dɔ ma fara gɛlɛya kan foyi ma bɔ a la sɔrɔsiya ta nasira kɔni fɛ ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ barikani ka nali kɛla sababu ye fɛn min ye bamaciwale kɛbaaw ye Mali dugukolo bɛɛ lajɛlen de minɛ ni barikani taara l'Europe jamanaw ka taa tiɲɛ dɔw kunnafili bi maaw sɔrɔ maaw na ɲininkali k'u yɛrɛ la yala Mali kelen na to wa ne bɛ se ka min fɔ aw ye yan bi Mali kelen ti to wa Mali kelen tɛna to ni kɛlɛ in kɔnɔ Faransi bɛ se ka taa kɛ hali l'Europe jamanaw olu bɛɛ bɛ se k'u kɔ don Mali la ka taa nka n tɛna fɔlɔ ka kuma dɔw fɔ aw ɲɛna nka a ye waati to waati bolo o ka kiriw tigɛ aw bɛna ye yan Mali kɔnɔ yan min bɛna kɛ. Halisa ka kɛ ni barikana maaw ni takuba maaw ka taali ye ka bɔ anw yɛrɛ ka jamana kan n'aw hakili b'a la anw yɛrɛ ka jamana marabaw kɔni ye a ko sigi sen kan ko u ka taa ka bɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa min kɔni ye Nana Akufo-Addo ye ni o ye Ghana jamana ɲɛmaa ye ale kɔni kun bɛ kɛnɛ kan Bruxelles la ni o tun ye Union africaine ani Union européenne maaw ka lajɛ ba ye sanga waati ni tɛmɛnen anw ka jamana marabaw kɔni kɛlen k'a fɔ ko ni fintilakaw ka taa ka bɔ anw yɛrɛ ka jamana kan Nana Akufo-Addo a fana ye a fɛla fɔ an ka jɛ ka a ka kɔrɔfɔw lajɛ. Ne ka ye cogo la ne ka faamuya la Faransi masakɛ ye hakilila minnu ta dogola ani kɛnɛ kan k'a fɔ ko fɛn min ye Faransi wolomasiri tabaw u bɛna bɔ Mali kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa u bɛɛ lajɛlen kɔni to Niger jamana kɔnɔna na o bɛ kɛ gɛlɛya ye fɛn min ye maa bi Mali kɔnɔ wolomasiri taba fɛn fɛn bɛ jamana fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ k'a fɔ ko u na bamaciwale kɛbɔ kɛlɛ a na kɛ fiɲɛ ye olu bɛɛ ka baara kɔni kan o ye ne ka faamuya ye. Yala aw nimisala k'a fɔ ko Faransi bɛna taali min kɛ a nimisa b'aw la wa ne bɛ se k'a fɔ a kɔni bɛ kɛ nimisa ye an bolo kɛ hakilila don min tala Faransi maaɲɛmaw yɛrɛ kɔni fɛ Faransi ka nali Mali kɔnɔ o hakilaw o tɛmɛna Faransi ɲɛmaaw ani Mali yɛrɛ ɲɛmaa minnu kɔni tun bɛ yen fɔlɔ
fɛn ye Mali yɛrɛ bɛ bolo min kan bi maracogo min kan bi o maracogo de nana kɛ sa fɛn ye Faransi kɔni dɛsɛ bɛ ka to Mali kɔnɔ o kɛla gɛlɛyaba ye u bolo o de la u bɛ ka bɔ ka taa fan wɛrɛw fɛ anw kan ka baara min de kɛ o de ye ka cɛsiri kɛ ka fɛlɛ wɛrɛw de kɔni boloda yaasa an bɛ kɛlɛ min na o na se ka se sɔrɔ cogoya min na Faransi ka taali ka bɔ Mali kɔnɔ dɔw y'a jira k'a fɔ ko kun dɔ bi a la kun kelen ye min ye ko o de ye Irisi yɛrɛ wolomasiri taba dɔw ni u b'u wele ko Wagner ko olu kɔnɔnale Mali kɔnɔ ni Faransi jamana ɲɛma yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko o bi maa 800 bɔɲɔgɔnko bɔ bi ko bi Mali kɔnɔna na yala olu ka nali Mali kɔnɔ o na a kɔn wa ne ma da la k'a fɔ Faransi bɛ ka taali min kɛ bi k'a fɔ ko Wagner nali Mali kɔnɔ n'o don o tɛ ne kɔni ka miiriya ye wa ne ma da o la ne danbɛ min de la o de ye fɛn ye Faransi maa ɲɛmaw ani Mali ɲɛma minnu bɛ bi gɛlɛyaba de bɛ u ka baara ɲɔgɔnya la ne kɔni bɛ se ka fɔ o de kɛla gɛlɛyaba ye o ni ɲɔgɔn cɛ ni u ma se ka bɛn n'u bɛ ka taa nka k'a fɔ ko Wagner don ne kɔni ne ma da o la kosɛbɛ Wagner nali Mali la yala a b'aw kamana fili wa kamana gan don aw ma wa a bi bɛɛ lajɛlen kamana ganna a bi bɛɛ lajɛlen kɔni kunna siri o de la waati jan an ka jɛkulu kɔnɔna na n'u ye CEDEAO ka taa se farafina keleyatɔ ma n'u ye Union africaine ye an ye fɛlɛ dɔw bila sen kan k'a fɔ fɛn ye sɔrɔsi wɛrɛw n'u kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ minnu wele mercenaires k'a fɔ k'u ka bɔ fan wɛrɛw fɛ ka na o sen don an ka jamanaw baaraw la an y'a jira k'a fɔ an kɔni tɛna jɛ ni o ye ni aw bɛ an ka tarikuw kalama mercenaires fɛn o fɛn bɛ yen n'u bɔla fan wɛrɛw fɛ ka na fɛn ye an ka jamanaw kɔnɔna na o ma tariku u ma tamasiyɛn ɲuman bila o nali bɛɛ kɛla kɔlɔlɔ ye ni ninnu nana bi k'a fɔ ko u na don fɛn ye malidenw n'u hakiliw kɔni cɛ a bɛ kɛ jɔrɔna ko ye anw yɛrɛ kɔni bolo donc o la o bɛ taa wa o bɛ taa kɛ nka anw kɔni b'a laɲini de kɛ k'a fɔ anw ka se ka an ka gɛlɛyaw ani Mali ɲɛmaw ka se ka fura sɔrɔ la an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ aw ni Mali ɲɛmaw k'a fɔ CEDEAO aw ni olu na se ka bɛn kelen kan wa k'a sababuya kɛ aw ka hakilila ye min de o de ye ka kalafili kɛ joona nka Mali ɲɛma minnu bɛ yen olu ye laɲini kɛ k'a fɔ olu na san 4 de kɛ fanga kɔnɔ na ka se ka jamana kɔni bɔ gɛlɛya la hali n'a sɔrɔ Algérie olu y'a jira k'a fɔ ko kalo 16 bɔɲɔgɔnko ka di u kɔni ma yala aw ni Mali ɲɛmaw olu aw na se ka bɛn nin kan wa kuma ɲɔgɔnya ma datugu an ni Mali ɲɛmaw cɛ o kuma ɲɔgɔnya bɛ yen hali sisan kuma ɲɔgɔnya bɛ fɛn o fɛn na a ka ca Ala fɛ fɛn min ye ɲɛ bi sɔrɔ a la walasa ka maaw ni u bolofɛnw lakana cogo min na an kɔni ka sɔrɔsilakaw olu kɔni kɛlen don ka munumunu salo gan an ka jamana camancɛ marabolo la n'o ye an ka faamaw ye an ka jamana camancɛ marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti mara ani Bayangara kɔnɔna na su fara tile kan an ka cɛdenw kɔni kɛlen don ka munumunu salo gan walasa lakana bɛ se ka kɛ sabatifɛn nin yɔrɔ kofɔli na cogo min na ni ye nin cɛdenw jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ an ka polisilakaw gendarmew ka se gardiw ma olu de kɔni kɛlen don ka munumunu salo gan walasa min kɔni ye lakana ye a bɛ se ka segin ka na nin yɔrɔ kofɔli na cogo min na o de kɔni nɔgɔlen na min ye Bayangara maire ye ale kɔni y'a ɲini nin yɔrɔ sigibaga maaw fɛ u ka fara an ka wolomasiri tabaw kan walasa min kɔni ye lakana ye u bɛ se ka sabati nin yɔrɔ kofɔli na cogo min na Bajangara region kɔni a yirala k'a fɔ ko Bamacimaw ka waleya kɔni nin yɔrɔ kofɔlen sigibagaw yɛrɛ kɔni sɛgɛn kosɛbɛ u ka waleya cɛjugu dɔw la juguma o kɔni kɛra décembre kalo tile 3 de la yɔrɔ la u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Songo ni ale ni Bajangara yɛrɛ cɛ kɔni kilomètre 10 bɔɲɔgɔnko de nin yɔrɔ kɔni na fɛn min ye Bamacimaw ye olu yɛrɛ kɔni tasuma bila car dɔ de la maa min na nin kari yɛrɛ kɔni tun bɛ ka taa lɔgɔjɔ la Bajangara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de la maa 30 bɔɲɔgɔnko ni musow ni denmisɛnninw b'a la olu yɛrɛ kɔni fatura ni waleya jugu in kɔnɔna la o de kɔni na Bajangara sigibagaw yɛrɛ kɔni bɔra k'u ka dusumakasa yira walasa ka se ka segin ni hakilisigi ye nin yɔrɔ kofɔlen na fɛn min an ka camancɛ fanga maa ɲɛmaw ye olu yɛrɛ kɔni an ka fintigilakaw caya kosɛbɛ Bajangara kɔnɔna la walasa maaw yɛrɛ ni bɛ se ka lafiya cogoya min na o de kɔni na an ka fintigilakaw bɛ u seko la diɲɛ don o don walasa ka u tɛgɛ da Bamacimaw ka nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na opération Maliko yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u ka secteur Katimaw olu yɛrɛ kɔni bɔra arabadon janvier kalo tile 15 san 2022 k'u kunda Bajangara yɛrɛ de kɔni kan u n'u ka maramafɛnw bɛɛ lajɛlen walasa maaw yɛrɛ bɛ se ka u ka tanikasigi baaraw kɛ sira la u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko route nationale 15 ni dɔw yɛrɛ b'a fɔ ma ko jɛgɛ sira nin sira kofɔlen ni ale bɛ tɛmɛ Bajangara Bankas fo ka taa
taa Koro ni ani Burkina Faso fana be dancɛ la yirala k'a fɔ ko bamacimaw yɛrɛ kɔni tun bɛ waleya jugu caman kɛ a be san caman bɔ ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ la ga ala ni an ka fintigilakaw ka cɛsiri bibi na maaw yɛrɛ kɔni be u ka tani ka segi baaraw la ni sira kofɔlen yɛrɛ kɔni kan Colonel Karim Traoré ni ale be opération Maliko yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ale a yira k'a fɔ ko u be to ka taa munumunu yɔrɔ la u b'a fɔ yɔrɔ ma ko Gundaga pont ni bamacimaw yɛrɛ kɔni ye ni pont kofɔlen yɛrɛ kɔni tiɲɛ a be siɲɛ caman bɔ u be taa munumunu pont yɛrɛ la k'a lajɛ ni bamacimaw yɛrɛ kɔni dogolen tɛ a kɔnɔ walasa ka se k'u ka ŋaniya juguya baaraw kɛ maaw yɛrɛ kɔni tɛmɛtɔ la ni maa kofɔlen ale kɔni a yira k'a fɔ ko dugu dɔw be ala ni olu yɛrɛ kɔni siranna bamacimaw ɲɛ u labanna ka sɔn bamacimaw yɛrɛ ka fɔ ma ni ka don u ka hakilinaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o fana ye waleya mun be fintigilakaw ka baara kɔni gɛlɛya u bolo ka fara o kan an ka fintigilakaw be yala mobili de la fɛn min ye bamacimaw ye olu kɔni be moto de sanfɛ o baara fana ma nɔgɔn dɔɔni village dɔw maaw fana be olu yɛrɛ kɔni be siran ka kunnafoni di an ka fintigilakaw ma barisa n'u kɔni ye kunnafoni di u be jɔrɔ bamacimaw yɛrɛ kana na segi kana ta jurusira kɛ olu yɛrɛ la Yawakanda pont a yirala k'a fɔ ko bamacimaw fana tun ye o pont yɛrɛ kɔni tiɲɛ nka an be don min na i n'a fɔ bi a yirala k'a fɔ ko pont yɛrɛ kɔni be ka dilan tuguni MINUSMA maaw fɛ walasa maaw yɛrɛ be se ka u ka tani ka segi baaraw kɔni sabati a yirala k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen na ko bamacimaw kɔni ye pont caman ni tiɲɛ nka fɛn min ye Gundaga pont ye ale de kɔni dilanna wa tɔ ninnu fana kɔni be chantier la u fana bela ka dilan an be don min na i n'a fɔ bi an be wagati min na i n'a fɔ sisan fɛn min ye Bajangara sigibagaw ye olu yɛrɛ kɔni ka laɲini ye bɛn ne ka segi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la walasa maaw be se ka u ka ɲɛnamaya kɛ i n'a fɔ fɔlɔ ko kun be cogoya min na anw ka jamana kɔnɔ walasa u ka se ka sabati ala yɛrɛ kɔni ta kɔfɛ u jigi dalen no maa mun kan o de ye an ka fintigilakaw ye ni o ye an ka faamaw ye ni olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen no kosɛbɛ ni wagati in na walasa bamaci waleya ninnu be se ka kɛlɛ ka bɔ cogoya min na anw ka jamana kɔnɔ bɛn ka segi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ka jamana kiri tigilamɔgɔw u ye Sumelu Bubelo Mayiga kɔni yamaruya min kɔni ye furakɛli ye o ka se ka kala kasobon yɛrɛ kɛnɛma baw a yirala k'a fɔ a bɛ waatinin bɔ min ye Sumelu Bubelo Mayiga ye ale kɔni ka lahalayaw la a man kɛnɛ a ka lafasa tɔn maaw ka se a ka avocat ma olu kɔni tun ye laɲini kɛ walasa Sumelu Bubelo Mayiga a yɛrɛ bɛ se ka bɔ kaso la cogo min na ka taa furakɛliw kɛ ka segin min kɔni ye an ka jamana kiri tigilamɔgɔw ye u ye sɛbɛnfura kɔni bɔ ka yira k'a fɔ min ye Sumelu Bubelo Mayiga ye a bɛ se ka furakɛ kasobon yɛrɛ kɛnɛmara la Asata Mayiga ale ye sɛgɛsɛgɛli minnu k'a ko kan an ka jɛ ka ɲɛma da o fɛ an ka kiri soba min n'a be fɔ ma ko Cour suprême a yirala k'a fɔ ko olu de kɔni ye sɛbɛn dɔ bila sen kan n'a be fɔ ma ko ordonnance du 14 février 2022 ni o yɛrɛ ye sɛbɛn ye mun bilala sen kan février kalo tile 14 san 2022 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nin sɛbɛn kɔnɔna la u b'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Sumelu Bubelo Mayiga ye k'ale yɛrɛ kɔni kan ka taa furakɛ yɔrɔ la yɔrɔ maaw yɛrɛ be se ka a ka bana yɛrɛ kɔni furakɛ ka ɲɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la yan nɔ o de la a yirala k'a fɔ hali sisan ko nin sɛbɛn ko fɔlen kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Sumelu Bubelo Mayiga ye ko a kɔni tɛ bɔ ka taa anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔ kan nka a ka furakɛliw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kɛ Mali kɔnɔ yan dɔgɔtɔrɔso ɲɛnaman dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la mun tɛ kaso yɛrɛ kɔni furakɛlikɛyɔrɔ ye a yirala k'a fɔ ko nin kɔni bilala sen kan ka sababuya kɛ Sumelu Bubelo Mayiga ka avocaw yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ka sɛbɛn dɔw yɛrɛ ladon kiri tigilamaw yɛrɛ yɔrɔ o de la fɛn min ye kiri ɲɛmaaba ye procureur général de la Cour suprême ale de kɔni ye a yira k'a fɔ janvier kalo tile 11 san 2022 ko fɛn min ye Sumelu Bubelo Mayiga yɛrɛ kɔni ka lahalayaw ye ko a ka kan a ka taa furakɛ yɔrɔ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni fana tɛ kaso furakɛlikɛ yɔrɔ ye ko ga ko n'a ta bɛɛ ko nin ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni tɛna se ka bɔ anw ka dugukolo sanfɛ ko a bɛ taa yɛrɛ furakɛ fan wɛrɛ hakililajigila Sumelu Bubelo Mayiga ale yɛrɛ kɔni datugura kaso la utu kalo tile 26 san 2021 barisa a yirala k'a fɔ ko a kɔni ye papier dɔw yɛrɛ kɔni yɛlɛma n'a bɛ fɔ ma ko faux usage de faux ka tila ka dankari bɛɛ jɛ minanw yɛrɛ la n'a bɛ fɔ ma ko atteinte au bien public yuruguyurugu waleyaw n'o ye corruption ye a yirala k'a fɔ ko bisikiyaliw fana kɔni ɲɛsinen don a ma o ni a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw Sumelu Bubelo Mayiga ale yɛrɛ kɔni minɛna ka sababu kɛ fɛn min ye vérificateur général ye olu yɛrɛ kɔni ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni Cour suprême maaw yɛrɛ kɔni ka yamaruya kɔnɔna ye nin baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛra mun kun kan o de ye avion ko kuma dɔ yɛrɛ kun ye a wagati la ni o ye jamana ɲɛmaakɔrɔ ka avion ko ye Ibrahim Boubacar Keita fo ka taa se an ka fintigilakaw yɛrɛ ka baarakɛ minan dɔw ma ni ɲɛ ma se ka sɔrɔ olu yɛrɛ la a wagati la an ka jamana lakana ani an ka jamana kɛlɛkɛden cɛkɔrɔw ka minisiri n'o ye Colonel Sadio Kamara ye
alamisa tɛmɛnen février kalo tile 17 san 2022 ale kɔni lasigiden dɔw bisimila nanzaraw ka lasigidenw ni nin lasigidenw jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ u kɔni bɔra jamana la jamana minnu ni wolomasiri taba jɛkulu minnu b'anw yɛrɛ ka jamana kan n'u kan ka taga bɔ an ka jamana kan n'an ko ma ko force takuba u kun nana kuma ɲɔgɔnya la u ni an ka jamana yɛrɛ cɛ kɔɲɔw la min kɔni ye nin kɔɲɔ ye a kɔni yiral'u la k'a fɔ ko min ye bolodiɲɔgɔnma kɔni hukumu kɔnɔna ye an ka jamana an'u ka jamana o kɔni bɛna bila minɛn kura min kɔnɔ sa o de k'a fɔ baaraw kɔni bɛna taa bolo min na a kɔni bɛɛ kɛ bolodiɲɔgɔnma gansan de a ko tɛna to ko la i n'a fɔ kɔrɔlen u bɛ an ka kow ta u bolo cogo min na ka u yɛrɛ ka kuncɛba ye ko u tɛna to u bolo bilen u kɔni ye nin kuma ninnu fɔ ni lasigi den ninnu ye a yɛrɛ kɛnɛ kan an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ka baara ye ka se ka Mali ani jamana wɛrɛ cɛ ɲɛnabɔ ni o ye Abdoulaye Diop ye kuma bɛɛ kɔni kɛra ale yɛrɛ ɲɛna nka Amadu Ɲanbele ale ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Ka kɛ ni wulikajɔ ni cɛsiri min bilalen don sen kan an ka jamana yɛrɛ cɛmancɛla fanga ma ɲɛmaw fɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye lakana yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na minisiri min sigilen don an ka jamana yɛrɛ lakanani ko kunna ka taa se kɛlɛkɛcɛkɔrɔ yɛrɛ ka kisa kunna n'o ye kolonɛla Sadio Kamara ka taa se minisiri min sigilen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ yɛrɛ bɛ se ka kala ka bila ɲɔgɔn ma cogo min na ni o ye Abdoulaye Diop ye olu kɔni ye sigi kɛ kununko alamisa min bɛnna février kalo tile 17 ma san 2022 min ni an fila a kɔnɔna na sigi min ni a kɔni kɛra lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'Europe kɛlɛbolo min bɛ an ka jamana kɔnɔna na ni a bɛ f'a ma ko takuba jamana minnu bɛ i yɛrɛ ye o kɔnɔna na olu ka lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni kɛra ni olu lasigiden kofɔlenw de minnu bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na Abdoulaye Diop ka ɲɛfɔcogo la ale min ye minisiri min sigilen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ yɛrɛ bɛ se ka kala ka bila ɲɔgɔn na cogo min na ale y'a jira kɛnɛ kan k'a fɔ maa o maa bɛ yen nɔ k'a fɔ e n'an bɛ an ka jamana kɔnɔna na walasa ka se ka na an dɛmɛ basigi ani kolosuma yɛrɛ ka sabati an ka jamana kɔnɔna na i kɔni kan ka ta an ka dabada la wa i kan ka baara kɔni kɛ jɛlenya yɛrɛ ni tilennenya yɛrɛ kɔnɔna na min b'a to baara ɲɔgɔnya o na se ka to ani ni ɲɔgɔn cɛ nin kɔni kɛra dantigɛli Abdoulaye Diop yɛrɛ min fɔ kɛnɛ kan o kɔfɛ a ye dantigɛli kɛ kolonɛla Sadio Kamara yɛrɛ tɔgɔ la k'a jira k'a fɔ ni ye an ka jamana ta k'a lajɛ waati tɛmɛnenw na ka na se nin waati in ma i bɛna ye k'a fɔ gwɛlɛyaba tun ye an ka jamana sɔrɔ wa dɛmɛbaga jɛkulu minnu nana ka na fara an yɛrɛ kan walasa lakana bɛ se ka sabati cogo min na foli ni waleɲuman dɔ o kɔni kɛra ka sigi olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ nka fɛn min ye an ka jamana yɛrɛ an bɛ don min na ko bi a lakana ko an kɛlen don k'a ta an bolo fila la min b'a to lakana bɛ se ka sabati cogo min na wa o tɛ kɛ ni malidenw yɛrɛ ka yamaruya tɛ o tɛ kɛ cogo si la Mali jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔ kan wa Mali yɛrɛ lakanabaw olu fana sen kan ka don o baara kofɔlen na ni a ma kɛ ni janfa ye n'a ma kɛ ni dogodogo ni dogo ye o de kama wele bilalen filɛ ni lasigiden kofɔlenw bɛɛ lajɛlen ma u kana kuma ɲɔgɔnya u ka se ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ni Faransi cɛ gwɛlɛya da nana don fana bɛɛ lajɛlen na ka fisɛfisɛli kɛ a kunba ye min ye Faransi kɛnbɛ ka gwɛlɛya min ta ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana ma walima ɲɔgɔn faamuyabaliya min bɛ an ni Faransi yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ Abdoulaye Diop kɔni da don bɛɛ lajɛlen na ni ka fisɛfisɛli kɛ a y'a jira k'a fɔ partenariat kɔni o bɛ kɛ an ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ o de ye bolodi ɲɔgɔnma ye nka a bɛɛ lajɛlen bɛ bila sariya hukumu kɔnɔna na sariya min bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ bɛ se ka bɔ nin gwɛlɛya la cogo min na wa Mali yɛrɛ wolomasiri yɛrɛ tabaw ko bonya ni a karama a ka sigi olu kɔrɔ min b'a to an ka jamana yɛrɛ kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ se ka lakana cogo min na ka taa se u ni u bolofɛnw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ni kɔni dantigɛli kɔni kɛra Abdoulaye Diop yɛrɛ fɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a kɔni y'a jira k'a fɔ an ka jamana labɛnnen don ka bɛɛ lajɛlen bisimila walima ka a dɛmɛbaga ɲini dɛmɛbaga min ni o bɛ kɛ fusamanciya yɛrɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ma o kɔni hakilina ni o bonya n'o karama o bɛɛ lajɛlen de bɛ anw ka jamana yɛrɛ nin dunga bolo. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ k'an ye an balimakɛ Amadu Ɲanbele fɛ. Farafina kilebi jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma Burkina Faso jatigɛwale kɛbaaw ma u ka wulikajɔ o kɔni gɛlɛyalen don ni jamana kofɔli yɛrɛ kan ni o ye Burkina Faso ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana marabolo min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Sum ni dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma commune de Djibo da bɛ a maaw kɔni ye bi sunatu ye cogo si la bari jatigɛwale kɛbaaw kɔni ye munumunu salo laban dɔw kɔni kɛ ni dugu kofɔli yɛrɛ masurunyayɔrɔ la ka jira u la k'a fɔ donna natalaw la bɛɛ lajɛlen kɔni ka dugu bila walima olu na u ka ɲangata yɛrɛ
ta ka dugu kofɔlen yɛrɛ sɛgɛrɛ ni o ye Djibo ye. O kɔni kamana gan kɔni bɛ Djibokaw yɛrɛ kan an bɛ don min na komi bi. Wa nɛgɛjuru sira yɛrɛ ka taa se kuranko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma. Maa kofɔlen ninnu ni o ye jatigɛwale yɛrɛ kɛbaaw ye. U kɔni nana gɛlɛya ta ka nin bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ. A barata kɛlɛdaga dɔ kɔni bɛ nin dugu kofɔlen yɛrɛ la ni o ye Djibo ye. Sɔrɔsiw yɛrɛ caman bɛ o kɔnɔ ni o ye Burukina yɛrɛ sɔrɔsilakaw ye. Nka ka taa ye k'a fɔ bagabagali kɔni bɛ ka ta ka ɲɛsin nin dugu kofɔlen ma. Wa jagokɛla minnu kɔni tun bɛ bɔ Burukina fan wɛrɛ yɛrɛ fɛ ka na nin dugu kofɔlen yɛrɛ la ni o ye Djibo ye. Kangari kɔni dara u bɛɛ lajɛlen ka fɔ u ka nin dugu yɛrɛ nali dabila jatigɛwale kɛbaaw yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la. Bari u ye kangari kɔni da chauffeur dɔw kɔni ye k'a fɔ n'u y'u sen kɔni ye nin dugu kofɔlen na u na dɔw yɛrɛ kɔni kantigɛ. Tuma min na o kuma kɔni fɔra mobili bolibaw ye olu kɔni caman ye Djibo yɛrɛ sira bila. An bɛ don min na komi bi e ko Djibo yɛrɛ tigɛlen tɛ ka bɔ Burukina yɛrɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen na wa. Bari jagokɛla minnu kɔni tun bɛ taa ka taa se mobili bolibaw minnu ma ni an k'olu ma ko transporteur olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u senna sumaya. Jatigɛwale kɛbaaw kɔni kɛn bɛ ka nin yɔrɔ kofɔlen k'u ɲɛsin a ma hali ni y'a sɔrɔ u kɔni ma wuli ka jɔ ta fɔlɔ ka ɲɛsin nin dugu kofɔlen yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la. A kisa ferekelen min filɛ nin ni bagabagali yɛrɛ caman bɛ ka bɔ jatigɛwale yɛrɛ kɛbaaw bolo ka ɲɛsin Djibo yɛrɛ dugu ma. A n'a to jatigɛwale kɛbaaw ta la wa a n'a to Burukina finitigilakaw ta la wa o ye ɲininkali min ni a tɔ min kulonnen bɛ to. Farafina cɛmancɛ jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma République Centrafricaine na nin ye farafina cɛmancɛ jamana ye kɛlɛ banbali kɔni bɛ jamana kofɔlen min yɛrɛ ka kabiri san 2013 yɛrɛ waati min ni a kɔni kɛra sababu ye maa caman k'o bɔnɛ a nin na o cogo kelen na maa caman fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ bɔra u sigiyɔrɔ la Centrafrique jamana yɛrɛ kan ni ka taa kɛrɛfɛ jamana wɛrɛw kan. An bɛ don min na komi bi halisa kɛlɛ kɔni bɛ nin jamana kofɔlen kan o maaw yɛrɛ kɔni bɛ bɔnɛ u nin na sanga ani waati yɛrɛ bɛɛ lajɛlen. Diɲɛ seleke naani tɔnba ni a bɛ f'a ma ko ONU o kɔni ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa maa min ni ale yɛrɛ maa hakili juru canini min ka baara ni a ka ɲɛdɔn bɛ boli fɛn min kan o de ye adamadenya yɛrɛ hakɛ ka se ka to o lafasa Centrafrique yɛrɛ jamana kan. Ale ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ni o jaabi kɔni bɔra alamisa tɛmɛnen a y'a yira k'a fɔ dansago kɔni caman bɛ yen nɔ min bɛ ka kɛ Centrafriquekaw fɛ yen nɔ an bɛ don min na komi bi wa maa caman bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛ ka bɔnɛ u nin na minnu kɔni ye jamana kɔnɔden gansanw ye n'o ye nantanjɛw ye min ni a bɛ ka kɛ dansago yɛrɛ ni adamadenya yɛrɛ hakɛ terikɛli yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Ale kɔni ka sɛgɛsɛgɛli sɛbɛnfuraw ye a y'a jira k'a fɔ kalo 4 kɔni kɔnɔna na maa 200 ani maa 29 bɔɲɔgɔnko olu de bɔnɛna u nin na minnu kɔni bɛɛ lajɛlen jamana yɛrɛ nantanjɛw ye ni an k'u ma ko civiliw. Nka nin bɛɛ lajɛlen na bolokɔni kɔni sira Centrafrique yɛrɛ sɔrɔsilakaw ma ka taa se u dɛmɛbaga jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni o ye Irisiw kɔni bolokɔni kɔni nana si nin bɛɛ lajɛlen na ka jira k'a fɔ ninnu kɔni bɛ ka dansago yɛrɛ waleya caman bɛ yen nɔ bibi in na u kɔni kɛn bɛ k'o ta ka maaw yɛrɛ sɛgɛrɛ Centrafrique yɛrɛ jamana kan. O cogo kelen na ni maa kofɔlen halisa a ka dantigɛli la a y'a yira k'a fɔ Centrafrique yɛrɛ fan dɔw bɛ yen nɔ maaw kɔni bɛ ka fa o yɔrɔ kofɔlen mun na ale kɔni tun ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ a bɛna taa i ɲɛ da o yɔrɔ kofɔlen ninnu kan walasa ka se k'a ka sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ baaraw dafa nka sɔn kɔni ma se ka kɛ cogo si la walima ale kɔni ma se ka sira sɔrɔ cogo si la ni ka se o yɔrɔ kofɔlenw bɛɛ lajɛlen na. O b'a jira k'a fɔ Centrafrique yɛrɛ jamana marabaw ka taa se maa minnu bɛ o yɔrɔ kofɔlenw na faali waleya minnu kɔni bɛ ka kɛ yen nɔ u ni olu bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ la. O y'a jira k'a fɔ ni ye Centrafrique yɛrɛ jamana ta k'a lajɛ an bɛ don min na komi bi gwɛlɛya in kɔni bɛ ka ɲɛsin siya dɔw yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la filaw o cogo kelen na n'i ye gwɛlɛya in fɛnɛ ta k'a lajɛ a bɛ ka lase silamɛw fɛnɛ ma Centrafrique jamana kan halisa ni maa kofɔlen min ni diɲɛ yɛrɛ seleke naani tɔnba n'a bɛ fɔ ma ONU o ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen tun don Centrafrique yɛrɛ jamana kan. Farafina jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Sudan ni ye Sudan jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ kabiri Umar El Bashir kɔni ka fanga binna wulikajɔ kɔni caman bɛ ka kɛ Sudan jamana yɛrɛ kan waati laban ninnu na bari sɔrɔsilakan minnu kɔni bɛ fanga la bɛn kɔni ma se ka sabati u ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni kɛra sababu ye dɔgɔkun dɔgɔkun i b'a ye k'a fɔ maaw kɔni bɛ bɔ ni ka bɔlɔnbaw kɔni minɛ Khartoum n'o yɛrɛ Sudan yɛrɛ faba ye ka taa se u ka duguba wɛrɛ tɔw bɛɛ lajɛlen ma maaw kɔni bɛ to ka bɔlɔnbaw minɛ walasa sɔrɔsilakaw u yɛrɛ bɛ se k'u dɔnsen yɛrɛ yɛlɛma cogo min na jamana yɛrɛ maracogo la o kisa kelen nɔ ka u ka général min kɔni bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye général Hamiti an bɛ se k'a fɔ ɲɛmɔgɔba filanan de y'ale ye an bɛ don min na komi bi Sudan jamana yɛrɛ kan ale kɔni bɔra ka dantigɛli kɛ ko ale kɔni ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ minnu minɛnen don ka don dibi la ka sababu kɛ u ka wulikajɔ ye ni an b'a fɔ ma nanzarakan na ko manifestant minnu kɔni ye lamagaw bila sen kan ni général kofɔlen ni o ye Hamiti ye a y'a yira k'a fɔ ale kɔni tun t'a kalama k'a fɔ maaw kɔni datugulen don kaso yɛrɛ la a barata
ka hadamadenya hakɛ sabati tɔn minnu kɔni bɛ Sudan jamana kan olu kɔni ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ maa min bɛ kaso la an bɛ don min na ko bi a bɛ taa se fo maa 200 ani a kunkanfɛn ma minnu kɔni ye lamagabaw bila sen kan Sudan jamana yɛrɛ kan ni général Kofɔlen kɔni y'a jira k'a fɔ ale kɔni tun tɛ o kalama wa fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛna boloda min bɛna kɛ sababu ye ni maa Kofɔlen minnu minɛnen filɛ n'u bɛ kaso la ni a yɛrɛ bɛ taa se maa 200 ni a kunkanfɛn ma u ka wuli ka jɔ u ka miirinako la ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma fɛɛrɛw bɛna bila sen kan ka se ka u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ labila. Ukraine ye nansara jamana ye an bɛ don min ko bi ni gɛlɛya kɔni bɛ ka taa ka a sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ yɛrɛ setigi jamana min bɛ yen nɔ ni o ye Irisiw yɛrɛ ka jamana ye l'Américain ka masakɛ Joe Biden ko ale yɛrɛ kumakan ma falen nin kisa yɛrɛ nɔ kan bari waati tɛmɛnenw na bagabagalikan yɛrɛ caman tun bɛ yen nɔ min ni a kɔni ci o ta ka Irisiw yɛrɛ ka jamana sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irisiw ka masakɛ ni o ye Vladimir Putin ye ka kangari gɛlɛn yɛrɛ caman ta k'a da ye walasa a kɔni kana se ka se Ukraine jamana yɛrɛ ma ko bamananw bɛ a fɔ cogo min na an yɛrɛ fɛ an ka jamana kɔnɔna na kɛlɛ kɔni mana soforokun kɔni tɛmɛ mɔrɔbayasa dɔnkun tɛ o la an bɛ don min ko bi Irisiw kɔni ko u yɛrɛ ma mugujugu fɔlɔ yɛrɛ ko o fili ka taa Ukraine jamana yɛrɛ kan o kɔni kɛra sababu ye l'Américain yɛrɛ ka jamana ɲɛmaa Joe Biden an bɛ don min ko bi ale kɔni ye a dalakan yɛrɛ yɛlɛma wa delilu o kɔni de bɛ ka ta ka Irisi jamana yɛrɛ sɛgɛrɛ an bɛ don min ko bi ni ye Irisi jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kɛlɛkɛcɛ ba caman o de b'u bolo min ni u kɛlen don k'o bila u ka jamana yɛrɛ dancɛ ani Ukraine yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ wa jirala k'a fɔ ni Irisiw yɛrɛ ka jamana ta k'a lajɛ tile damadɔ dɔrɔn u bɛ se ka don ka taa Ukraine yɛrɛ faaba la min ye Kiev yɛrɛ ye ni ale yɛrɛ ye Ukraine yɛrɛ faaba ye ni a dugukɔnɔden yɛrɛ hakɛ bɛ taa se maa 300,000 bɔɲɔgɔnko ma ni kɔni ye lahala ye bibi in na an bɛ se ka fɔ diɲɛ setigi jamana ba fila l'Américain ka jamana ka taa se Irisiw ka jamana ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ k'u ɲɛ kɛnɛ bɔ ɲɔgɔn na hali ni y'a sɔrɔ ko in yɛrɛ laban a tɛna to Irisiw yɛrɛ ka sebaya la ka ɲɛsin diɲɛ yɛrɛ jamana wɛrɛ tɔw minnu faralen don ɲɔgɔn kan n'o ye l'Américain ka jamana ni a nɔna wɛrɛ tɔ yɛrɛ minnu bɛ yen nɔ nka Joe Biden n'o ye l'Américain yɛrɛ ka jamana ɲɛmaa ye a tilara ka bagabagali wɛrɛ yɛrɛ ta ka Irisiw yɛrɛ ka jamana sɛgɛrɛ a y'a jira k'a fɔ ni Irisiw kɔni ye Ukraine jamana kɔni minɛ ɲangili kɔni na bɔ diɲɛ yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka bi Irisi jamana yɛrɛ kan nin kisa in bɛ cogo min na bibi in na n'a kɛlen don gɛlɛyaba ye l'Américain yɛrɛ ka jamana ani Irisiw ka jamana cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ukraine kunkanko kɔrɔfɔ la kisɛ gɛlɛnba don min ni diɲɛ yɛrɛ lakana bɛ a bolo. Nin bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni wɔlɔlɔli kɛnɛ kan bamanankan na ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan ka d'an ma an ka se ka laselikaw ye halisa an kɔni bɛ jɛ ka dugawu de kɛ jamana in ye yarabi ala ka Mali bɔ nin dingɛ in kɔnɔ aw kan bɛ waati wɛrɛ ni ala sɔnna ma.